aw mun bɛ ka Bimali filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bi ye novembre kalo tile 29 ye san 2022 bi tarata ni ye Bimali ka don kibaru lase kuma ye aw ma min bɛna walawala aw ye bamanankan la aw denkɛ na balimakɛ Bakari Kulubali Yeleke bɔ Masader aw y'a bisimila Bimali ka kibaruw kɛnɛ kan. Amaladoniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni lajɛ min ni a bolodalen don i k'a dɔn k'a fɔ kari nata décembre kalo tile 4 2022 Abuja awa Goodluck Jonathan ko ale makɔnɔnen don bi Bamakɔ yan nɔ n'o ye bi tarata ye awa jɔ kun kelen ka kɔn ni lajɛ yɛrɛ dayɛlɛli cɛ CEDEAO fɛ Goodluck Jonathan n'o ye Mali a ka gɛlɛya yɛrɛ o cɛfɔ ka bɛnbaa don ko ale makɔnɔnen don bi tarata novembre kalo tile 29 2022 an fɛ Bamakɔ min ye Mali faaba ye ka d'a kan ko a ye jateminɛ minnu kɛ Mali yɛrɛ taabolow la o jatew a bɛ taa o ɲɛfɔliw kɛ ni lajɛba kɛnɛ kan décembre kalo tile 4 nata san 2022 i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa farafinna tilebiyanfan olu ka jɛkuluba ɲɛkɔrɔ ala k'a fɔ ni jateminɛ kɛ ayiwa Mali i k'a dɔn CEDEAO ko a bɛ k'i labɛn cogo bɛɛ lajɛlen la Abuja walasa ka ni lajɛ in kɛ nin nɔ i k'a dɔn ayiwa n'a bɛna kɛ décembre kalo tile 4 nata 2022 o la ni lajɛ in a bɛna boli fɛn min kan o de ye Mali faranjɔrɔ fangako a politiki bunakun Mali kɔnɔ yan Burkina Faso ta Laginɛ i k'a dɔn ko a labɛnw kɔni bɛ ka kɛ ayiwa labɛnw bɛ ka kɛ i n'a fɔ maaw sigilen don n'a ye cogo min na surtout Bamakɔ yan nɔ o de y'a to Goodluck Jonathan ko a makɔnɔnen don Bamakɔ yan bi tarata awa ka kɛ ni Mali gɛlɛya ye i k'a dɔn ko o ɲɛfɔliw bɛ taa kɛ ni lajɛba in kɛnɛ kan décembre kalo tile 4 nata san 2022 Abuja Nigeria jamana kan. O don kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya kaba samu ani silima i ka dɔn n'o ye an ka kiribulon baarakɛla dɔw ye olu kɛn bɛ k'u kɔ da ka da mun kan min bɛ tali kɛ loi organique min ni yɛlɛmɛ donna o la Cour suprême na u kɛn bɛ k'u kɔ da o la ka kɛɲɛ n'o ye u ye tile 5 baara bila u y'o daminɛ bi tarata novembre kalo tile 29 2022 ka sababu kɛ sigafɔ min bɛ u ni gouvernement cɛ yan'u kana baara bila in daminɛ o kɔni ma se ka sira sɔrɔ o la syndicat autonome de la magistrature n'o ye SAMU ye ka fara syndicat libre de la magistrature silima u ka dɔn u y'u ka baara bila tile 5 baara bila u y'a daminɛ bi tarata novembre kalo tile 29 2022 i ka dɔn ko baara bila in ni tile 5 dafara ko tɛmɛ bɛ se ka kɛ n'a ye ka d'a kan k'u kɛlen don k'u kɔ da mun na o ye loi organique yɛlɛmɛ min donn'o la Cour suprême na i ka dɔn k'a fɔ ayiwa o kɛn bɛ k'u kɔ da o ko la nin baarajɔ min filɛ nin ye ko a daminɛna bi tarata novembre kalo tile 29 2022 wa a bɛ taa kɛ fɔ tile 5 bɔɲɔngo u bɛ o k'a la wa ko a bɛ se ka segin kurayara ka tɛmɛ ni a ye ka sababu kɛ i k'a dɔn k'u ye yɛlɛ min kɔni don loi organique la Cour suprême na min b'a a to organisation i k'a dɔn ni jɛkulu kofɔlen awa n'u ka baaraw kɛcogo Cour suprême kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ka se ka u ye yɛlɛmɛ don o min na conseil des ministres min kɛra novembre kalo tile 2022 gouvernement de la transition maaw fɛ o de ye nin jɛkulu fila ye u ka baara bila kun ye n'o ye i k'a dɔn SAMU ani silima ye an bɛ dugawu de kɛ sa an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔna na. Hali bi kunnafoni ko nasiratigɛ la ayiwa Bimali lajɛbaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka sabu kɛ Sadiola ale mairie o tɔgɔtɔ cogo ko o man ɲi o la Sadiola commune den bɛɛ lajɛlen k'u bɛ min nɔfɛ o ye ayiwa maire n'a ka conseil k'u ka taa ka bɔ u ka mairie la o la i k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko association ensemble pour la commune de Sadiola n'o ye EPC Sadiola ye i k'a dɔn ni Sadiola ka minnu bɛ ayiwa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani Sadiola ka denw yɛrɛ ka taa se société civile ma ani dugu 40 ani dugu 6 min bɛ Sadiola ka fara u ka bugudaba 52 kan Sadiola communale kɔnɔ i k'a dɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'u ka mairie maire n'a ka conseil u ka taa cogo ko a man ɲi k'u bɛ min nɔfɛ o ye maire n'a ka conseil k'u bɛɛ lajɛlen ka taa ka bɔ yen a yɛrɛ ɲɛmaa bɛ min bolo sa maire min bolo o ye Tumani Danbele ka fara Makan ka fara Mɔrɔ Magalu kan ka d'a kan ko ni y'u ka baaraw kɛcogo lajɛ Sadiola mairie la ko a man ɲi ayiwa k'u kɔni bɛ fɛn min kɔni nɔfɛ o ye nin maa kofɔlen k'u ka taa ka bɔ mairie la.
kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na bamananw ko ten k'a fɔ n'i ma sa i k'a dɔn i n'a bɛɛ ye i n'a bɛɛ mɛn o yɛrɛ dana don dɔw la i dara don dɔw la dɔw na f'i ɲɛna i k'a dɔn an bɛ don min ko bi anw fɛ Bamakɔ yan nɔ awa dɔw tun dara k'u lasago n'o ye k'u ta otage la Misabugu Bamakɔ yan nɔ maa minnu y'u ta k'u lasago k'u tun bɛ nafolo dɔ nɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ayiwa ninnu bilara don min o dugujɛ Misabugu la u t'u lasago ne bɛ yɔrɔ min na o minɛbaaw fɛ o man jan hôpital du Mali la min bɛ tali kɛ an ka kɛlɛkɛcɛ jolen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la o de wulila k'u jɔ kari tɛmɛnen novembre kalo tile 27 2022 walasa ni maa minnu minɛlen don k'u lasago u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na o la n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu tun ye nin baaraw kɛ ninnu ye ayiwa i ka dɔn maa kanubɛlɛnw de ye ayiwa kojugu kɛ jɛkulu dɔw don wa u ka baara fana ye dɔrɔgu ko kibaruya de ye ayiwa o tun ye denbaya maa tan bɔɲɔnko n'o ye an ka opérateur économique dɔ ka denbaya maa tan ayiwa maa tan in na muso 3 b'a la ayiwa ni denmisɛnnin 6 u tun y'olu minɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni ka olu lasago kibaruyaw kɔni y'a jira i n'a fɔ lakanabaaw b'a jira cogo min na maa minnu tun ye ninnu minɛ k'u lasago k'u y'a jira k'a fɔ ni ko u ka bila ko f'u ka ayiwa sɛbɛnwari miliyɔn 900 ayiwa k'u kɔn k'o di walima n'u ma se k'o di u ka kibaruya di u ma u ka cocaïne min minɛna kɔsɛ dɔyanakaw fɛ u ka kibaruya dɔ di u ma u bɛ se k'u ka cocaïne yɛrɛ sɔrɔ cogo min na Mali kɔnɔ yan nɔ a kɛra cogo o cogo ye a yɛrɛ la k'a fɔ minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka lakana kow ma ko ale kɔni y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ayiwa nin kojugu kɛ jɛkulu minnu filɛ nin ye i k'a dɔn u n'u jɛɲɔgɔn u bɛ se ka minɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na minisiri a ye laseli dɔ kɛ minisiri man ka ayiwa lakana ko kunna ani adamadenw kɔlɔsili a ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ayiwa ko nin don kofɔlen min mɛnna karido ma novembre kalo tile 27 2022 nɛgɛ ɲɛ 17 sanga 30 bɔɲɔnko an ka kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'o ye force spéciale ye i k'a dɔn k'o de ye wuli ka jɔ kɛ walasa maa kofɔlen minnu n'u minɛ bɛ k'u lasago Misabugu hôpital du Mali kɛrɛfɛ maa dɔw fɛ u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na maa minnu don an bɛ segin a kan o ye ayiwa opérateur économique dɔ u ka maaw de don k'u t'i lasago Misabugu ayiwa villa dɔ kɔnɔna na yan a kun ka surun hôpital du Mali la o la ni wuli ka jɔ min kɛra an ka kɛlɛkɛcɛ jolen kɛrɛnkɛrɛnnenw fɛ o de kɛra sababu ye ka se ka maa ninnu bɔ bolo la o ni a ta bɛɛ maa kɔni ma jɔ k'a la nka a yɛrɛ la k'a fɔ denbaya maa kelen bɛ o ye jɔginda misɛnnin dɔ sɔrɔ min masiba ma bonya kosɛbɛ ayiwa maa kofɔlen ninnu na i k'a dɔn ayiwa muso 3 ani denmisɛnnin 6 i k'a dɔn k'a fɔ u tun ye olu minɛ ne ka olu lasago maa minnu nin wale kɛ sa maa 4 don n'o ye kojugukɛla 4 ye ayiwa franco sénégalais dɔ b'a la ka taa se ayiwa faransika 2 ani franco malien dɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu jɛra ka nin baara in kɔni kɛ ayiwa ko n'Ala sɔnn'a ma ko in ma bɔ a tɔ la ko na da bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ faya o forêt classée kɔnɔna na ayiwa ko cɛkɔrɔba dɔ min si bɛ san 60 ani san 6 la ko su kɔni gulonnen yɛrɛ ye k'a taara i yɛrɛ fa ayiwa nin kɛra karido novembre kalo tile 27 2022 protection civile minnu filɛ nin ye n'u filɛ nin ye Tabakɔrɔ kibaruya dara olu tulo kan sigidadenw fɛ i k'a dɔn ko forêt classée kɔnɔna na faya ayiwa ko cɛkɔrɔba dɔ kɛn bɛ k'i yɛrɛ fa cɛkɔrɔba in bɛ san 60 ani san 6 la ayiwa faya yɛrɛ a bɛ Bagineda commune rurale la ayiwa ni cɛkɔrɔba kofɔlen n'a bɛ san 60 ani san 6 la k'an bɛ waati min ko sisan hali bi cɛkɔrɔba in yɛrɛ a bugunatigɛ ma se k'a dɔn ko karisa don ayiwa ko kɔni ma se ka kɛ cogo si la wa a y'i yɛrɛ fa kun min na ko maa si tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen u y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na brigade territoriale min bɛ ayiwa brigade territoriale gendarmerie min bɛ Bagineda mara la olu kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ ayiwa u y'a jira k'a fɔ protection civile ka ɲɛmaayaso Kulukoro mara la ko k'a fɔ maa kofɔlen ale kɔni yera ayiwa i k'a dɔn ayiwa karido wulada fɛ maa tɛmɛbaatɔw fɛ kabu kɔni y'a ye o kɔni ye kibaruya da ayiwa Tabakɔrɔ sapeur pompier tulo kan ayiwa a du tulo kan u ye brigade de recherche de la gendarmerie u y'olu kunnafoni Bagineda mara la ayiwa u sera waati min na kɛnɛ kan u ye u ka jatew minɛlen waati min na u kɔni ye fure ta ni ka taa n'a ye somarayɔrɔ la n'o ye morgue ye o i n'a fɔ ayiwa kibaruyaw b'a fɔ sigidamɔgɔw b'a fɔ cogo min na maa fatulen n'a y'i yɛrɛ fa ni cɛkɔrɔba don san 60 ani san 6 i k'a dɔn ko maa si t'a dɔn k'a fɔ a y'i yɛrɛ fa kun min na o la min bɛ tali kɛ commandant de la brigade territoriale de la gendarmerie min bɛ Bagineda n'o ye lieutenant Ablaye Drissa awa lieutenant Ablaye Drissa ale kɔni ye yamaruya di a ka cɛdenw ma k'u ka taa ni fure ye mairie la walasa u bɛ se ka bugunatigɛ dɔn cogo min na nka halisa i k'a dɔn ko maa si t'a dɔn a ye nin kɛ ka da kun jumɛn na wa an bɛ waati min ko sisan maa fatulen n'a y'a yɛrɛ fa ko a bugunatigɛ ma se ka dɔn min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na kun jumɛn na a y'a yɛrɛ fa wa i k'a dɔn maa jumɛn fana don ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na
nin bɛ dan sigi an ka awa bi Mali ka bi kibaruyaw la novembre kalo in tile 29 2022 an bɛ foli kɛ aw ye an tɛ sɛgɛn ka ɲinɛ k'a fɔ ni aw ye jaa ninnu sɔrɔ aw ka kɛ u fɛ ne k'u yɛrɛkɛ wa an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga ka waati walasa aw ka kunnafoniko jabɔ bi Mali sanfɛ wa an b'a da aw kulo kan k'a fɔ bi Mali ka kibaruya ninnu a bɛ plateforme bɛɛ lajɛlen kan an b'aw fo dantɛ foli min na aw ni ce aw ka lajɛli la Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ aw k'an bɛn waati wɛrɛ.